Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abone umba fa makawni wula. Masha Allah na klina here la mayin ala bayin fi ala kan shi here la. Ala ka wula nugayin ala kana fuike machine ala ka here shuru anka. Insha Allah akera cliff la me nga makeni nyina ina fo aba kala ma choko mina wakati ukorlendo wa bonere fana ka Kenya uteti. Akana ka o ma jawuliye bana mi menna ote bana jugubaye mi be se ka mogo faga. Menga bana dodo mimbe mo nyagban kosbe o mbo o nyagwande kono namba fuma ko konna joli masha Allah note bana jugu ba warete na inshallah mako ba ko do wula kilingile aw ka do bi jabi ma o man na nga privé kono kana nyin ngali ke ka nyenyi ka don ka hami ka nyini ka don kama nte bora ka whatsapp ka video ke tumu mbaw be fo kenkele ma be ni ke minu sera ka do nga privé da ka nyin nga ka fo mbaw be fo minu ma se ka do nanga ni mbaw kono mbaw bela jele fo kawni ce aw dogoche aw denche aw fake aw ka kalande aw ka kalanfa no yene maître Badra Ali Badini di sabali kan inshallah uladan na nyanyi ni alaba fe ali ni Kenya o masoro abata ka sangan wati bet makelengelo na anga sika jija ka bo ni ka farifuni do keke ani ka nyoko hakili jigi kata ni alaka toko barika mawye inshallah. Alors bi wula na nyankanu ala fe ni ka boni ala toko bilibili kili namba fo mako Latifu ya ala toko bado nya soro karamo den chama na ubafo ko Latifu ka sumade ni sigira Latifu kan kongo bi fagade adonati aborati de Latifu do auti jabi jona awi sabali ay sabali ala kama akira kama nawma femi nyedo aya nyini ka nyedo me aw kana sontinka ala toko la goshite jagbeleara wallahi wote chay Latifu nyoko ala toko sanimante Latifu nyoko ala toko te minga teli ka teme ala toko kan a chama baka Latifu ka teli ka teme ala toko chama kan alaka walidu alaka che bilebilo ashima ala soro fiyo foka Latifu yere de wurdi ka chaya wallahi anyabi sheku minuna anyabi walidu minuna anyabi kutubu minuna wallahi billahi ta'ala o bay Latifu de wurdi foka she heke dora zaftawi na nyonao akala mulukul adadu bilebilo ora wallahi ka soro ka seka gere alama mashite ki isinu yana alama fiyo kuima Latifu baraka chaya o cheti wallahi ismul azam no memulo Latifu shumaya adombalia ni ma fi min don ko no bi segen o de Latifu kelen yo we abela jelene ali karamo don ka segen chaman be na ya jati min na ye alombalia sama ka boara atobe ten kere fede donc ay fen nu nyenyini ka nyedon ka soro ka obasiga ka sino sita ka watambo sita ibeta moto mécanicien mena on sanga na sigi jala sun do koro ikoni ni turu mo yer la do be ke mécanicien ke ma to moto ka dima ki kadla ou be mobili ka dima ki kadla o yoro la bedon fmi wona ne baw dila ba maka ala to nyenyini ka nyedon fuka sha dana o de ka fsauma yana mbidu ala to ni nyefol la ama nyina fe ayanga kalambulung be mi whatsapp sans fe ani youtube sans ani whatsapp ni telegram sans fe anga kalambulo flamin daile wallahi ni filibanto yan be ban worlay kasika ala to nyedo ka nyedo karamuga yere ka bara ci mina ka karamuga yake fuka to sodala ka nafa sodala ki yere mako dilara ka ma were mako dilara billahi ta'ala aina groupe sans fe aina nga kalambulo fulani kono ni ala sonauma wallahi abe nimisa fenkelin de la oye mun nimisa ala muya to mako nga yele muya to mako nga do maître Badra Ali ka kalambulo kono oya nimisa yoro ide meno nimbora la nimisa were tara fiyo fo dusuja ani nyefeta ka doron de ba kono bashite togo sebe songo aw bebu kalama kaba wakile ani keme ani mugandido kalo salatu keme na ne bi yoro me sisa na kera darsi keme woro sabu ama dabo ka mogo kalandro karamo yara me anyere makobe mogo be groupe sanfe ni degun ya soro anga se ka wardo ta kofru kono ko tigi bo o degun kono nana o kama en darsi keme bi nana ni fara kalo saraka ka kalo sarake darsi keme woro groupe de ni gele ya soro walma jamako nana ima akera sanga yo akera dengunu yo akera banabakato de bi bolo ambe dota kofru kono ko dima ki jigiti gumoye wallahi hakilitigi be kay nga doni ko ina akilitigi be kaka nga doni ko ina sabu aka here de bala bashita nante mono rado ma nyina o fa aka na nyina de aye video ni partager wal sa ambalama minun tanga ko nyen kalama o kasika bo kalama ku yere nafani ala to nuye aw yere naw abuni na wode kadanu ye gateme kana sedro nga yele dronga ala to taka teme ni yere o fanati sebe yede aw kala jebano te sebe ko yede ay abonné anga page kana abonné na ay video nutla akana nyina be notification like ama fin bla al na ya soro na connecté te na connecté dron abo soro aw yere nye aywa
ni latifu na ba bara cogo jume bara caman tara an b'a fɔ walaga dɔ bɛ yen nɛgɛ dɔ bɛ yen an b'a fɔ a ma ko zira a bɛ zira walaga de ɲini a bɛna ka waati min cayara kan komi an ɲɛ b'a la cogo min na a b'a ka laɲini don ka waati min cɛmancɛ la a kɛra wariko ye o a kɛra finiko ye o a kɛra musoko ye o a kɛra baarako ye o juru de b'i kan i bɛ fɛ ka juru sara o e yɛrɛ bɛ fɛ ka taa voyage dɔ de la moyen t'i ye ka taa o papier ko de b'i la k'i to tubabu jamana na o i n'a fɔ Faransi Amérique Italie o n'a ɲɔgɔnnaw sɛbɛnko gɛlɛyara o nɛgɛ walaka nin zira walaka ɲini dɔrɔn i ka ka waati min cɛ a kan i k'i kɛ laɲini sɛbɛn a kɔnɔ i b'a sɛbɛnden fana bɔ i b'o gulon bon da la walima i b'a bila i jufa la i bɛ zira walaka nin bila tasuma kɔnɔ i bɛ sɔrɔ ka wurudi daminɛ wurudi bɛ kɛ cogo jumɛn lon bɛɛ su fɛ i bɛna wurudi kɛ cogo jumɛn i y'a latifu wurudi am ka wi adadu o ye joli le 16 ani siɲɛ 641 i y'a latifu i b'o wurudi 16 ni 641 n'i tilara o la i bɛ kolojan ni wurudi am lahala latifu mahudu daidaisin i b'o wurudi 1315 wallahi i bɛ tile 3 sɔrɔ a la tuma o tuma o y'a sɔrɔ o mako dilanna joona joona bi tarfatu aynun nka hali n'a tɛmɛna tile 3 kan a tɛ tile 7 dafa fiyewu f'i mako ka dilan fo ala ka hinɛ i la ka o ko tɔgɔ dilan ɲa tugun n'a yɛlɛ ko bɛɛ lajɛlen inshallah ka kɔn joona i b'a saraka bɔ ka sɔrɔ ka don aladari na saraka ye mun ye tamaro kisɛden 129 ani sisamuso gbɛma i b'o de saraka dɛsɛbagatɔ dɔw ma i bɛ sɔrɔ ka ala tɔgɔ daminɛ n b'a fɔ a ma aw ni ce aw salamu alaikum a kana taa yɔrɔ jan dɛ a ye to connexion parce que an bɛna ala tɔgɔ wɛrɛ fili sisan inshallah salamu alaikum